Cameroun ye jamana ye ni malien yalsigidenw ka ca jamana min kɔnɔ ka tɛmɛ Afrique centrale jamana caman kan. O sen donnen don jamana sɔrɔda caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɛgɛkɔrɔfeere. Yaoundé min ye capitale ye nɛgɛkɔrɔfeere tun ma matarafa dugudenw fɛ. O kɔnɔna na malien nana fanga caman sɔrɔ kosɛbɛ nɛgɛfeere la. An ye kuma di Jakari Jabate ma, ale ye nɛgɛkɔrɔfeerela ye. Bon ne de nalen Yaoundé yan a ye mɔgɔw ka fɛ ne de ye nɛgɛ baara daminɛ. O sababu ye ne tun bɛ daga feere. Bon malien cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ ko Alaji Dumiya a fatura sa Ala ka hinɛ a la. Maintenant ale de ko ko Jabate comme e ye nɛgɛ baara kɛ Mali la bon na an k'a lajɛ ka nɛgɛ baara daminɛ. Ni mɔgɔ min nana n'i ka mɔgɔ dɔn a fana min n'i fɛ de. Bon e fana b'a ɲɛ don a kɔrɔ. Maintenant o de y'an caya. Bon minnu bɔra ne fɛ y'a mɛn n'olu taara Camerounais ninnu fɛ olu fana ye Camerounais n'olu del'a la. Donc fo ka vulgariser ka se yan ma. Nin baara tagabolo fɛ malien ye duguden caman kalan nin baara nin na min ye nɛgɛkolon feere ye. Adama Sisoko. Bon comme an yɛrɛ b'a daminɛ tuma min jamanadenw kun t'a dɔn mais olu donna la kosɛbɛ. An yɛrɛ b'an débrouiller olu de kɔ olu kɛrɛfɛ sa parce que olu ka ca n'an ka mɔgɔw ye a la quoi. An mana na yɔrɔ la an de bɛ baara gɛlɛnw kɛ quoi. Donc o y'a sɔrɔ jamanadenw t'a baara ninnu ɲɛdɔn. An nana an bɛ baara gɛlɛnw kɛ an b'an ka fɛnkɛ o caman y'a kalan an ka mɔgɔw bolo quoi. Nɛgɛ baara yɛrɛ o caman y'a kalan an ka mɔgɔw bolo. Bon comme dumunisɔngɔ bɛ sɔrɔ a la bon ni jamanadenw fana u nana ɲɛdɔn o fana bɛ don a la quoi. Bon i b'a dɔn ni jamanaden donna ko la a b'a avantage b'a bolo ka tɛmɛ aw kan donc olu ka ca n'anw ye a la quoi. Baara nin ye fanga sɔrɔ kosɛbɛ jamana nin kɔnɔna la. Sabula jamanadenw ye baara nin nafa dɔn fo ka se sɔrɔ a la dɔɔni dɔɔni. Bram Touali ale ye Camerounais ye nɛgɛkɔrɔfeerela de don. Dans les années 92 la an Camerounais commencera k'an sen don nɛgɛfeere la. Sabula o nɛgɛfeere nana dabɔ baarantanya na an ka jamana kɔnɔ. Maliyɛnw de tun bɛ nin baara in kɛ an ka jamana kɔnɔna na. O sen fɛ anw fana nana an sen don a la dɔɔni dɔɔni fo ka na commencer ka baara in diya n ye. I ye tiɲɛ fɔ ko sisan filɛ nin yɔrɔ min na an nana fangaba sɔrɔ baara in kɔnɔna na ka tɛmɛ hali maliyɛnw kan. Ne kɔni bolo i baara o baara kɛ i ka baara kanu o de y'a ko fanba ye. C'est ça qui est important. Mori Touré ka bɔ Yaoundé Cameroun VOA Bambara tɔgɔ la.